بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم والتسليم بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تي اللي جبوا موفو نسلم كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جمعنا حكم كنا لا نوي شرفوك كنا شرف لا دوبا دوما من سيلنا شرف لا تي لا كقما كلا ني أكسمو كان عليهم السلام كنا نيلا أي أمودين تان أني فلامونو يرا أنا كفو كو تكو كان كه أولودكو أني أدم نكمني فلولا فوقنا سي أميرمنا بي أمي علي نريدا عليه السلام أمي أوكا ولا ناديكا أيانا عندو عنا بروكنو أمي أنكر مو بسم الله قري كفو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبو جعفر بسم الله قري شرفوكا دوكنو هل نيركا دوكن نالو أنا برو تملونا عند سلا وليو دوما وليو كانغرا ما من دوني أنا جمانا نكونو نوي معروف الكرخي معروف الكرخي نما فلي أنا جمانا سوفيا تاسرا نونو كالسيسيدا بتاسي أما. نعم. الحمد لله اللهم صل على محمد وآله وسلم. نعم. على كان بصابم. أبو زهراء لبان كن من بعلا بلو على كان لبان. آمين. على الله سبحانه وتعالى كالدين وجهك. آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. يرى ورجي سلا نون بلا جلي. أكرا قادريو أكرا تجانيو أكرا نقشبنديو أكرا سجليو وبلا جلين وصلين كافو كو وبلا جلين يا أمنة إمام علي دلا عليه السلام. وبكتابه دلا ني الغماري ناليو أو كتابين ولا في زاوية صديقية من ماروك طنجة وبويش دافكو أكا كتاب دوبي البرهان الجلي في أن إمام العارفين علي. نعم. وكتابنا أبايرا كافو ني ورد سلافة فتا أببتا النونترو إمام علي عليه السلام. ومعروف الكرخي عليكم كريتين أتوبرا إمام رضا بولو أي ذكر دام. ني كنت لك وكا كتاب لجي من طه الطرائف والتلائد في ذكر كرامات الوالد أو الوالدة والوالد. نعم. يعني أفا أنا باوبكني واليودي دونك أباجي كافو كلك السلسلة وردين أبتاتمو معروف الكرخي دلا معروف الكرخي ويجونيا أباجي وكتابو كليونو كو أتوبرا إمام رضا دبولو عليه السلام. كومي أكا كتابو فانا جنة المريد دون المريض نابي إمام تنفلين بكان ينما يفو أكمانا أورو فانا كان كافو معروف الكرخي أداللا إمام رضا دبولو عليه السلام. ومي ربو سمنتيا كافو وردي نونو بلا جلون كونشلاي إمام علي عليه السلام ودي ني قادريا يري وردي لجي وكوردي كتابو مبي ناتوخ الفيوضات ربانية في ذكر الأوراد القادرية. الفيوضات ربانية في المآثر والأوراد القادرية. نعم. دون قادرية وردنا أحزابو أبابين كنو أفراد مكان ولولانا مكان ولولانا ناو نيون كانك مرحلة منتمة نوي أكانك إتاب منتمة أكانك جورا منتمة فاكا كي علاكا ولو كانكراي نانينا يعني جورا نانا أباجي كافو أو اسمي قهارو دي nga o wurdi atseka nye aseka tu ninga teme kase waluyama fo ala kira do ke mami ko ni kira fi bedo waluya kono ni maka fe te do waluya kono allahumma wali man walahu adi man adahu ni ali ibn abi talib wa zikru radbi aflene ka fala
an ye bigi nɔ kɛ a yɔrɔ de kɔrɔ nɔgɔ foyi t'a la bigi nɔ b'a kɔrɔla la a ko cogo di a ko nadi aliyan مظهر العجائب نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب فكل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي نعم سكتال دونك اي ركافو كو علي كان كويلي علي بمغو سكوري مظهر العجائب كو كبكو يربادي علي نعم تجده أونا لك في النوائب إبا كافو إكدغونا أبنا إدمي فكل هم وغم سينجلي أكو هم غم ببولي بعظمتك يا الله نئي على كبنياي بمحمد بولايتك بنبوتك يا محمد نئي محمد كان نبي ما يا محمد وبولايتك يا علي نئي علي كولاياي إيكا معنماي يا علي يا علي وفوشين صلاة أكما قادرية وفنا شيعة ودو سيكاتالا ني ذكروا شيعة ودو أولا إبه أيكا فو ماوما ني كويبه شيعة وكله أمبا فو مشيبا أبا دينتو ديبلا يعني ني أمانيا فيه إبسينغاني بغوماتي كاسورو إيري سينسين بغوي يعني أنا جماناينا شيعة o de kolokolo la ya no ye ahlul beitu kanu ye anu ka wurju yɔrɔ min ni maa bi se k'a fɔ an ka jamana yɛrɛ minɛlen don o la bon o yɛrɛ tɛ siya bɛɛ ye jama mana kɛ cogo o cogo damatɛmɛ wale kɛwɔ b'a la ala k'an bɛn sababa ma ɲɔ tɛ a tɔ in bɛɛ a bɛɛ siyaw ka cogoyaw de ala ka faamuya ko ɲuman d'a ma Abu Zahra i n'a fɔ an y'a fɔ kuma daminɛ an tun bɛ Imamu Rida ka lahalayaw de la an ye dɔ fɔ a la dɔgɔkun tɛmɛnenw na Imamu Rida a ye denw to alhamdulillah al-Imam Rida alayhi salam a ye denw to Imam Rida an k'a dɔn k'a fɔ a ye muso furu ka den fana to a kɔ mais den min n'o kɛra tiɲɛ taba ye o ye Muhammadul Jawadu de salamullahi alayhi Imam Rida alayhi salam an bɛ se ka a ka sotigi muso an bɛ se ka dɔ fɔ u la a fɔlɔfɔlɔ o ye Sabika dɔw b'a fɔ a ma ko Subayka Mariyatal Qibtiya n'o ye Alakira ka taare muso ye o bɔra dugu min na a fana bɔra yen de donc Imam Jawad Muhammadul Jawad n'o ye imamu kɔnɔntɔnnan ye o ba ye o ye Imamul Jawad ale bangera hijira san 195 ka fatu san 20 hijira san 220 a bɛ komi ale ye san 25 de balo ale ma sijan sɔrɔ nka e k'a lajɛ a ye dagabana ko minnu kɛ an da bɛna s'olu ma Imam Rida alayhi salam a ka muso tɔw kelen o ye Ma'mun Khalifa al-Abbasiya o balimamuso ye u b'a fɔ o ma ko Ummu Habib o furula Imam Rida ma nka Ala m'a kɛ o ka den bange a ye o taare musow caman fana tun b'a bolo minnu ye den bange a ye mais o den ninnu si ma kɔrɔbaya k'a f'u bɛ kɔto i n'a fɔ den dɔ tun bɛ yen ko Jaafar dɔ ye Hasan ye dɔ ye Ibrahim dɔ ye Hussein dɔ ye Fatima dɔ ye Aisha ye olu si ma kɔto Ala ka an bɛn sababa ma i ko ka a tiɲɛtabaga kɛra Muhammadu Jawadi Muhammadu Jawadi Cheikhana i b'a dɔn kira somɔgɔw ninnu a mɔden ninnu bɛɛ kobaw kɛ a bɛɛ kabakow de kɛ i bɛ se ka mun de fɔ an ye Imamu Jawadi la alhamdulillah al-Imamul Jawad salamullahi alayhi an cini khalifa masakɛ a n'a ka an bɛ se k'a fɔ a n'a ka jama u tɛmɛtɔ u bɛ taa fɛlɛbɔ la u sera denmisɛnw ma u bɛ kulonkɛ la bɛɛ bolila Imamul Jawad alayhi salam a ma boli masakɛ gɛrɛla la a ko tɔw bolila du ma boli a ko sira koronen tɛ ni b'a fɛrɛ i ye a ko ma ko kɛ ko min n'o b'a to n ka boli n b'a dɔn fana e ni i ka jama aw tɛ maa tɔɲɔ a tɛna ko kojugu k'an na o de la ne ma boli
masakɛ y'a lajɛ a ko nin bɛ kɛ jɔn de ye belebele de bɔ belebele la a ko ne ye karisa ne tɔgɔ Muhamadu Jawad ne ye Ali Rida de ka fo ka taa se a ko n y'a faamu donc masakɛ taara a ka fɛlɛ la u segintɔ u nana u ye u bolila tuguni ale ma boli masakɛ bɛ fɛ k'a kɔrɔbɔ a ko mun bɛ ne bolo a ko ji dɔw bɛ Ala bolo masakɛw ka bɔn o bɛ taa fɛlɛbɔliw la u bɛ jɛgɛ dɔ minɛ o jɛgɛ ninnu o ye Ala ka danfɛnw ye masakɛw bɛ na kira mɔdenw kɔrɔbɔ n'a ye Allahu akbar o b'a yira k'a fɔ ale ka nɔɔrɔ taara yɔrɔ jan an y'a f'i ye n ko Musa al-Kazim o tun ye sikɔlɔlamɔgɔ ye Ali Rida o fana tun ye sikɔlɔlamɔgɔ ye Ali Rida ye muso min furu n'o ye Nawubiya ye o fana tun ye sikɔlɔlamɔgɔ ye u den o kɛra finman ye Muhamadu Jawad ale tun ka fiɲɛji o tɛmɛnen don ka tɛmɛ a fa ta kan fo siga kɛra a la ko est-ce que Imam Rida den don u ye Al-Qafa wele ka na arabukan na Al-Qafa minnu n'olu bɛ hadamaden lajɛ est-ce que karisa ye karisa den ye ADN tun bɛ an bolo sisan u ye o ɲɔgɔnw kɛ mais o bɛɛ la a sabalila nka n cininama o kɛtɔ a la a ko siga bɛ kɛ ne na cogo di a ye kuma dogolenw fɔ ne de ye karisa ne de ye karisa ne de ye karisa ye ka sɔrɔ k'a se yɔrɔ dɔ la k'a bɛna gundow bɔrɔtɔ a ko usmut a ko i makun i n'a fɔ Ala y'a fɔ i mɔkɛw k'u makun cogoya min na kana bɛɛ fɔ a y'i makun ten Imam Jawad a san 8 ani o tile dɔnnibagabaw u bɛnna i n'a fɔ Yahya ibn Aktham masakɛ ye a n'o bila débat la Yahya Aktham ale de Qadi al-Qudatu ye a ye ɲininkali minnu tengu Imam Jawad la alayhi salam ɲininkali kelen a ko ma yaf'alu al-muhrim iza qatala saydan ko maa min ye naamu ta ko n'a ye fɛlɛfɛn dɔ faga ko a kan ka mun kɛ Ala kira mɔden ko a ma a ko karamɔgɔ a ko e ɲininkali min kɛ a bɛ wolo ɲininkali 30 kɔ de la e kan b'a jumɛn ma e ko naamu taba n'a ye fɛlɛfɛn fɛlɛ naamu min b'a la hiji naamu do wa umra naamu do hiji wajibi do wa walima hiji wajibi tɛ umra wajibi do wa walima umra wajibi tɛ a ye fɛn min fɛlɛ a kɛra sufɛ wa a kɛra tile fɛ de a y'i tugu de wa a ɲinɛna de wa a filila de wa jumɛn do a ye fɛlɛfɛn min fɛlɛ sen naanimanfɛn de do wa sen filamanfɛn de do panmanfɛn de do walima fofo disiga de do a kɛra haramu kɔnɔ wa a kɛra haramu kɔfɛ de a y'a wolo ka taa se fo ɲininkali 30 la Yahya ibn Aktham yɛrɛ tun t'o bɛɛ dɔn a la o kɔfɛ a y'a bɛɛ lajɛlen walawala masakɛ ko k'an tɛ ko in danta a ko e ka ɲininkali kɛ karamɔgɔ in yɛrɛ la Jawad ye ɲininkali k'a la k'a fɔ e bɛ mun fɔ mɔgɔ ka ko la muso min tun b'a bolo tile daminɛ haramu don tile camancɛ a dagara ye a tilala ka harama kan ka daga ye ka tila ka harama ye ka tila ka daga ye a ko nin ye dubulukata ye n tɛ dɔn Imam Jawad alayhi salam a ka sɔrɔ k'o walawala ye yani ni dɔ bɛ yen san jɔnmuso yani a k'a san ni est-ce que a bɛ daga ye wa a tɛ daga ye a y'a san a dagara ye ɔ n'a tilala k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma o k'a furu a haramuyara kan ɔ o kɔfɛ ni o y'a bila a dagara ye i y'a faamu ala ye hali a ye a wolo k'a wolo k'a wolo fo ka taa a yira la k'a fɔ ale ni u tɛ kelen min yɛrɛ ka bon n'o bɛɛ ye Abu Zahra Imam Jawad alayhi salam don dɔ la masakɛ ye karamɔgɔw bɛɛ wele k'u ɲininka ko ni mɔgɔ ye ni zo ye suɲɛli kɛ k'a bolo kan ka tigɛ yɔrɔ jumɛn dɔw ko a bolo kan ka tigɛ kama na sabula n'a fɔra yadu dɔrɔn a bɛɛ de don a ye dɔw ko ayi k'a kan ka tigɛ nɔngɔn na sabula seliji bɛ da yen de dɔw kan ka tigɛ kuwayini na bɛɛ y'i ta fɔ masakɛ ye Imam Jawad ɲininka ko
ko e ko cogo di yabna rasulillah ala kiramodi ko masakɛ yafa ne ma komi karamɔgɔw bɛ ka baara kɛ ni jumhuru bɛ ne kan an ka taa ni masakɛ ko ayi bɛɛ tu f'i k'i ta de fɔ aw ahlul beitu aw ba jumɛn fɔ masakɛ y'a ni ala bila k'a n'a mɔkɛw bila a ko komi o don ko n'i bɛ garanti di yan k'a fɔ ko t'a kɔ masakɛ ko foyi de t'a kɔ baasi foyi t'a la a ko masakɛ n b'a f'i ye dɔrɔn akhta u sunna ko sunna yɛrɛ min ye kira yɛrɛ bɛ min kan u bɛɛ y'a jɛ ni si tɛ yɔrɔ sunna in masakɛ dɔw sigira olu de y'a yɛlɛma fo bɛna se masakɛ dɔ ma n'o ye mutawakkil ye u b'a ko ahya sunna k'a ye sunna ɲɛnamaya k'a sɔrɔ ale de tun bɛ mɔgɔw bila u ka ali neni ani ka ali ka tiyatiri bɔ ka ali dɔgɔya ale de taara imam Hussein kaburu ci ni ka tila ka a kɛ foro ye o de sunna ɲɛnama mutawakkil ale tun tɛ ahlul beitu fɛ alayhi salam donc o sunnaw yɛlɛmana quoi a ko akhta u sunna ko ala kira tile la min ko don n'an ahlul beitu b'o kan o tɛ nin ye dɛ masakɛ ko ye jumɛn yabna rasulillah a ko anw fɛ a bɛ tɛgɛden kɔni 4 de bɛ tigɛ ka tɛgɛ fura to yen ka tɛgɛ kumaba to yen jama ko nin ko kura ye nin ko kura ye an ma deli ka nin mɛn an ma nin mɛn masakɛ ko a y'aw mako ko imamu jawad ma y'o ta kuranɛ yɔrɔ jumɛn a ko Allah subhanahu wa ta'ala hakim ala ye kodɔnna de Allah subhanahu wa ta'ala a kelen k'a fɔ alkuranɛ la wa anna almasajida lillah sujudu kɛyɔrɔ yɔrɔ seli yɔrɔ b'a la masajidu sujudu bɛ kɛ fɛn minnu kan olu fana ye 7 de farikolo minnu bɛ sujudu kɛ voilà tɛgɛ 2 ani kunbere 2 ani senŋɔni kunba 2 ani ten yɔrɔ 7 a ko ala t'a yɛrɛ sɔsɔ Allah subhanahu wa ta'ala ko k'an ka sujudu k'a ye wa ma kana lillahi la yuqta ala ka tila k'a fɔ tuguni ko tɛgɛ in ka tila ka tigɛ ko ala t'o fɔ donc a ko tɛgɛ denkɔni 4 de bɛ tigɛ tɛgɛ fura bɛ to yen ani kumaba in a bɛ se ka baara kɛ ni o ye ninnu fana mana tigɛ o bɛ kɛ taamasiyɛn mɔgɔw ma donc ahlul beitu ka hikma de ye nin ɲininkali bɛ na sisan o kumana ni maa min tugura ahlul beitu kɔ nin na sabula nasu sarihu tɛ yen k'a fɔ ko tɛgɛ denkɔniw sabula min b'o yira an na a ye istishhadu kɛ ni ala ka kumakan dɔ ye suratu yusufu la tuma min na ni yusufu bɔra k'a yɛrɛ yira muso ninnu na faqatta'na aydiyahum u y'u tɛgɛ tigɛ yala u ma tigɛ yan u ma tigɛ yan muru bɛ kɛ ka yiriden tigɛ a y'u tɛgɛ denkɔni tigɛ donc a ko kuranɛ nasu sarihu tɛ ninnu kɛ shahadu kɛ cogoya min na k'u jija o tuma ahlul beitu anw fɛ kira ye nin de fɔ an ye ko nin de y'a kɔrɔ ye zonkɛ ani zonmuso u bolo ka tigɛ o ye tɛgɛ denkɔniw de o tuma maa kan ka tugu ahlul beitu kɔ alayhimu salam u ka kiitiw la abu zahra ko o sɛmɛntiya alhamdulillah an yɛrɛ ye kitabu min dilan n'o ye raf'ul awaiq an nawasi al haqaiq y'a faamu ala k'an bɛ sababa ma mais an ka kitabu sɛbɛnnen n'ala subhanahu wa ta'ala ka jɛ ye maaw bɛ se k'a ɲini k'a kalan yani nin kitabu in kɔnɔ babu dɔ bɛ yen min b'a jira k'a fɔ maa kan ka tugu ahlul beitu kɔ o ye jumɛn ye imam Ja'far Sadiq alayhi salam a pasadaba dɔ b'o fɔ أقول كل من حجنا بقول سوانا حيث فيه لم يأتنا بدليل نحن إذا روينا حديثا بعد آيات محكم التنزيل عن جدنا ذي المعالي سيد المرسلين عن جبرائيل وكذا جبرائيل يروي عن الله بلا شبهة ولا تأويل فتراه بأي شيء علينا ينتمي غيرنا إلى التفضيل أهل البيت نقول بحديثة فبافو دي أم وكين فاني وفنا من جبريل كو على كوتا وكما ما ورك حديثة بسجنية كتمولو تكجوري ما ورك سندو بسجا صحة كتعالى كرام كتمولو تكجوري صلى الله عليه وآله وسلم ودلا عن قصيدة رفنا لا أني ورفنا فوق من بعير كافو ما كان تقول آل البيت كو عليهم السلام سبلا بنا يكافو أئمة ناني ani sihahu woro Bukhari Muslim fokata se sunanu nunuma
imamu nani matugu hadisa cɛ wɔɔrɔ kɔ hadisa cɛ wɔɔrɔ fana matugu imamu nani kɔ o cogo dolu b'a wajibiya alul beitu ka ko f'u ka tugu ninnu dɔra kelen kɔ dalilu t'o la an y'o fɔ kasida la kanani an y'a fɔ wa qalu bi anna la nafiyu ila alladhi rawahu al-bukhari wa huwa alamun li sunnati fa hal malikun fi kulli ma qad ata bihi bi fiqh bukhara aw min ibn limajati yani Malik tukura Bukhari quoi atukura Ibn Majah quoi est-ce que Bukhari tukura Malik quoi donc o cogoyaw de do quoi ala ka an bɛ sababa ma donc an bɛ to alul beitu kɔ ka da ka o ye sira surumani ka faraw bɛɛ kan tuguni Abu Zahra ala k'an bɛ sababa ma n ye an karamɔgɔ Agib Soso ka kasida dɔ ye kasida min n'a ye a da Mula Ismail la Mula Ismail ale ye sherifu de a bɛ gire kuma caman a bɛ to ka na Dramé ka zawiya la Banangabugu la Mula Ismail an dɔnbaga an teri do an jɛɲɔgɔn sɛbɛ do makhutatu caman b'a bolo n'o ye sɛbɛli kɔrɔlen ninnu ye manuscrits ye donc Agib y'a ko mɛn fo a nana bɔ Agib ye Agib ye a majamu ni kuma dɔw ye a kuma daminɛw ye salamun zakiyun تبقى أصل المسلم عليه سليل الهاشمي أيوة سليل الهاشمي المعظم أبي على كلا مودين دفو فوق أنا سيرة لابافو مودة آل البيت أفخر مكسبي بزد دار والأخرى وغاية مغنمي أكو على كلا مودون ولو كنني أكو أودي فسمانتيا لا بيلي يا أني لاهرة أكو بجدك بالذكر أوصى وعترة موالاتهم للسعد أقرب السلم وعلى كراي أفوكان تقول قرآن لا بونا ودلا كو تكون يغالي كو دي يلا لا فو نصر ماني أسكالي أكو مش شما مينغا سرون كسي علم أو ني أوكيرو أويو على كان بسابما منا ناني وردو من أولا anti akida minula nan ko ni qadira wurdi mine alul baytula ka tijaniya mine alul baytula ka shaziliya mine alul baytula odu en na flawde munante akida minula tauhidu munante fiqhu minula munante suluku tawba minula sabula uluti fili ashila abada nani la flamine anga farida fana mine allahumma salli ala muhammad wa alihi wa sallam Shekana anga wati sira akujero la na dakunya kele ambe ni wati sungolo klanche e kia moni no kana kabangele no Imam al-Hasan alayhi salam dakunya kele alhamdulillah Imam al-Hasan alayhi salam ale bangera sungolo kleta anduru naam shirifu bolo fara mimbe bola ankuma no luka akanga ke misoja dumbaye Imam al-Hasan alayhi salam ala kira ko amako adodo yingal kera de la kana yingal ke kira la akoko farkolo do bi jabi Hassan ye jabili ke akoy ko farkolo yoro do be jabili ke akone ne do de donc shirfu ya ala kira do de ka ni sojanu ka bangini o ye ala kira bonyali sungolo bayina ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka hereke ani anyene ma babbe kiran kira le baro shirfu la du kono ambal muso no e Halima daga maysa ale de bo o nyene maya donc kafara balmum so tawka mum Fatima Zahra tanyana no Fatima ani mimi Hussein tayna no amba Aisha ani mimi Ali takano jare ala ka hina uni bafne bela ani fanjini ube mi yere ka marakono no ye noro inta ola no ye Sayyid Sharif Muhammad Haidara ala ka na shimaya kasa wa keme farashika ya rabbal alamin ala kana qura ala kana dese ala ka do fara noro kan Allah subhanahu wa ta'ala aka do fara bonyani korota bela jelenga bijahi nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ambi Allah ta'ala jin siginu ala ka bela jelenga here kuma kan nyumani duwa mun ke akunala ala ka duwa nun bela jelen jabi ka sigidan na taw fana yirana ka sigin ka ankara mofu Abu Ja'far Muhammad Jawati ka wali nyumando akani kuma kan nafa ma munna munu ni mawbi nafasro ala kosobe mawbi cibla matuma be ka ko baro nunu ubi nafasro ala kosobe ko bi do kiye ubi do nyini ife fuli kala ko cha bela jelen to katse ka fo amba bela jelen fo ko ka fulu da sima kasinka aw yere fo ka woli mando aw munu tun sirme aw ka jabar nu nyema jamana ko nani jamana ko ka jamu kayne no shirifu ka kene shirifu la duba duma aw ni ce aw yere ye shirifu kanuna
jemboen kanuna ambe Allah ta'ala dili ala kasigida na tawira anya ubala jelina wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم والتسليم بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب